Merci Bokar Jara. Renouveau FM Kanubagaw. Munu sogolembe anna sanga inkono Mali kokan. Aw bela jele on ni sogoma. Klehera ala kadi ankelgele nama. Ala ka jamana basigi. Jamana marabagaw ala ka jamana tafanga duma. Faso denw ye danaya mun da u kan. Jigi mi dera u kan ka deli masara mani fɛ. Ala ka jigi ma fa. Ala ka danaya in to a nɔ la. Birikokaw ni sɔgɔma. Sirakɔrɔ Makɔnɔ Gɔrɔ. Kita komini 33. Karatakaw aw bɛɛ lajɛlen ka aw fo ka aw waleman dɔn. Ka se Filadugu dugu 62. Filadugukaw ni sɔgɔma. APCAF be Président Mamadou Zoumana Sidibé ana a jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen. Radio Nema FM Kasaro u sɔgɔlen mana sanga in kɔnɔ. Technicien fara animateur ka aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleman dɔn. Nin da sera Filadugu ma. N bɛ tɛmɛ i ka fɔnya ba la ka an kolonkolon ka don Kati. Katikaw ka aw fo. Katikaw ka aw fo. Douane commandant Fodé Koné be. Brigade commerciale la Amen Dumo be. An ka cɛkɔrɔba a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen. Fɛn min ye adjudant chef à la retraite Mayan Samake. U bɛ lamɛnni na sanga in kɔnɔ ka taa se Dirisa Jalo ma. Ka se kan Sunjata Keita. Ne teriw be. An ka sɔrɔsiw. Mali sɔrɔsiw. Ni ye Kati ta Golo Masiri taba bɛɛ lajɛlen ka aw fo. Sabula Kati be. Kati. Kati. Direction centrale du service des armées. Capitaine Abderman So. Ana jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ka aw fo. Bokar Jara ale taara Madame Kulubali Bintu Napo a ye sigiyɔrɔ sɔrɔ. Ni sera DCSA la a ɲɛma fara a fo an b'a fɔ min ma ko lakuru. Bɛɛ lajɛlen ɲɛ guwalen don i ka fanga bila i ka baara la o n'a ta o ta. Telew sɔgɔlen bɛ Renouveau la radio bɛ ka Renouveau FM ka lamɛnni kɛ ko Ala ka kanu to an ni ɲɔgɔn cɛ Katikaw. An ka sɔrɔsiw ka aw fo. Gendarmew an ma ɲinɛ aw kɔ. Gardiw ka aw fo. Polisilakaw ka taa se protection civile n'o ye sapeur pompier. Hali bi an ka eaux et forêts ka taa se douaniers ma. Ninnu de bɛ i ka faamuya b'a la ne ba u sɔnna ka fini ta k'i kali faso ye ka fini don u kana k'olu tɛ faso in janfa. U sɔnna ka jan u wolofaw kɔ ka jan wolobaw kɔ ka jan u denw kɔ ka jan u furumusow kɔ k'u ni di faso ma. Mali Golo Masiri tabaw ne bɛ aw fo. A ɲɛma bɛɛ lajɛlen n ka foli b'aw ye sanga in kɔnɔ. Ne teriw bɛ Kati n b'o fo k'o waleman dɔn. Nin bɛ ne miiri jigin commandant Christophe Dambele la. N b'a fo kɛnɛ in kɔnɔ ka waleman dɔn. Lieutenant Seba Jara be. Lieutenant Cheikhna Sibi be. N bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo. Donw tɛmɛna. Ko Ala ka kanu to. Ne ba bɛ ka n lamɛn sanga in kɔnɔ. Madame Doumbia Umu Doumbia. Ni ne ko n ko Madame Doumbia Umu Doumbia o n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na. Hali bi Ala ka kanu to. Katikaw k'aw fo ka aw waleman dɔn. Émission faso kunkan kɛnɛ da yɛlɛna. Kɛnɛ min n'a bɛ kuma di aw ma. Ka bilasirali ka kɛ kunɲɔgɔn kɔnɔ. Mun de bɛ yen? Mun de kɛra faso la? An fɛnɛ fɛla fasodenw
an minnu bɛ ka lamɛnni kɛ an minnu bɛ ka kɔlɔsiliw kɛ an ka yeta kɛra kunɲɔgɔn in kɔnɔ kibaruya minnu bɛ faso kɔnɔ an ka bilasiralikan ani an ka yeta o ye jumɛn ye an tɛ yan ka fɛn fɔ ko k'an ko diya maa ye an bɛ yan faso ko de kama an bɛ yan don min faso marabagaw n'u ye fɛn kɛ n'a ma ɲɛ an b'a fɔ n'u ye fɛn kɛ n'a ɲɛna an b'a fɔ an bɛ segin k'a fɔ o tɛ parce que ko e ye karisa ka mɔgɔ ye dɛ wagatiw tɛmɛna min tun bɛ a wagati la i bɛ ka dɔn a ye min kɛ an y'a fɔ n'a ɲɛna a ye min kɛ an y'a fɔ n'a ma ɲɛ fo ka taa se a ka fanga dafirili ma jamana marabagaw an ta ye bilasiralikan ye mɔgɔ ko tɛ mali ko de don parti ko tɛ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ émission faso kun ka kɔnɔ fasodenw ka bilasiraliw kɛ an sigi kan filɛ ne sori ibrahima jalo madame kulibali bintu napo ale tɛgɛ bɛ nɛgɛ karafe la sanga in kɔnɔ sori donkan filɛ i tɛ bilasirali kɛ an ka laada la tile ka an coko i ka fanga b'a la ka kuma di fasodenw ma aw fo ka aw walemadɔn minnu sɔgɔlen bɛ an na sanga in kɔnɔ sajo sidibe sori tɔgɔ bɛɛ lajɛlen aw jansa filɛ sɔgɔmada in na hali bi sajo sidibe ko ala ka kanu to ka an da don kibaruyaw la yanni o cɛ bilasiralikan an tɛna sira fara k'a fɔ an donna ni turuni min ye o ye walemadɔn ye ka ɲɛsin maaw ma maa minnu y'u ka kanu ta ka ɲɛsin renouveau fm ka ɲɛsin renouveau télé ka taa se jɛmakan in a kanubagaw ma an b'a aw bɛɛ lajɛlen fo ka walemadɔ sanga in kɔnɔ fɛn fɛn bɛ yen k'e bɛ k'a lamɛnni kɛ fɛn fɛn bɛ yen k'i bɛ ka an filɛ an ka page facebook kan ka aw bɛɛ lajɛlen fo ka walemadɔ kuluba sanga in kɔnɔ ne b'a a bɛ ka lamɛnni kɛ fɛn min ye madame fanta mayiga kuluba pɔnze an b'a fɔ kɛnɛ in kɔnɔ ka taa se madame kulubali nasira kulubali ale yɛrɛ bɛ kɛnɛjigi la an b'a fana fo jamukan in a kanubagaba don hali bi kati Cheikh Keita, président du club de soutien Amadou Aya Sanogo, anaka jama ani tonde bɛɛ lajɛlen u bɛ lamɛnni na kati k'u fɛnɛ fo ka taa se Baw Konate ma émission ninnu a y'a kanu kosɛbɛ ka jigin ka bɔ kati ka don i ka fanga bala état-major la l'ex-ministre de la défense et des anciens combattants ne yɛrɛ tɔgɔma don Ibrahim Dairou Dambélé sanga in kɔnɔ a bɛ ka lamɛnni kɛ an b'a fo a n'a furumuso madame le ministre des transports des infrastructures et de l'équipement madame Dambélé Madina Sissogo an bɛ a fɛnɛ fo kɛnɛ in kɔnɔ baara min dira a ma hali bi baara ta fanga ala ka di a ma danaya min dira kan ala ka to a ka danaya minɛ fa kosɛbɛ an bɛ dugawu don kɛ ani a jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen hali bi fɛn min ye capitaine Adama Keita Dairou ka aide kan don garde nationale la an b'a fɛnɛ fo jɛmakan in ka d'a ye kosɛbɛ ministre général de division Salif Traoré wagatiw tɛmɛna lakana bunakun kan cɛba in a ye commissariat caman jɔ ka taa se brigade de gendarmerie ma sanga in kɔnɔ a n'a ka attaché Madu Dunbiya u bɛ ka lamɛnni kɛ an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u walemadɔ kɛnɛ in kɔnɔ honorable n bɛ se k'a fɔ président Aliou Badara nana ka se cour suprême na a ye a jɛniyɔrɔ fin
Mali sariya ko bonakun kan an ka cɛkɔrɔba in hali bi an jigi wɔrɔlen tɛ ka sababu kɛ maaw bɛ an bolokɔrɔ jamana in kɔnɔ minnu m'u ka danbe u ma fɛlen foyi la jamana in kanu b'u la u ka danbe u y'a makaran don ma sinikɛnɛ ma ko kɔ bɛ ne la ne t'a fɛ ne kɔ a ka kunnada cɛba in a y'a ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ fo ka taa se retraite ma k'a faamuya b'a la sariya bonako kɔnɔ daga a da ma jɛngɛ a bolo an b'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnyala CNT kɔnɔ an ka président yɛrɛ o bɛ fɛn min ye honorable Dramane Alukone an b'a fɛnɛ fo kɛnɛ kɔnɔ ka waleman dɔn ŋunu a tɛ san sɔrɔ ni juru tɛ groupe renouveau ɲɛmaaba don an b'a fɛnɛ fo ko hali bi baara ta fanga ni danaya min dara u kan ala ka danaya in ma fa baara ta fanga ala ka a d'u ma ka bɔ sanga in kɔnɔ an bɛ se kɛrɛnkɛrɛnyala douane na directeur général des douanes du Mali Mamed Doukara baara in ka gɛlɛn kosɛbɛ ka ɲini masaramani fɛ ala ka baara ta fanga di aw ma Cɛlɛ Amadu Tunkara ka taa se Xavier Tɔnden bɛɛ lajɛlen ma cɛlɛkaw aw ni sɔgɔma Amadu Tunkara tɔgɔla sanga in kɔnɔ u bɛ ka lamɛn ka taa se an ka cɛkɔrɔba bɛ Kabala fɛn min ye Yaya Dunbiya a n'a ka denbaya Kabala ka bɛɛ lajɛlen fo ka waleman dɔn ninnu ye fini golomasiri tabaw ye sanga in kɔnɔ u bɛ lafiyabɔ la u n'u ka denbaya bɛɛ lajɛlen an b'u fo k'u waleman dɔn kɛnɛ in kɔnɔ émission faso kunkan kɛnɛ dayɛlɛnna fasodenw ka kuma di aw ma bilasirali ka kɛ bonya ani karama kɔnɔ an ta tɛ mɔgɔ ko ye kana faamuya ten an ta ye Maliko ye Bintu an ye turu cɛ sugu kɔnɔ an dabaliya banna fɛn o fɛn bɛ yen ko a tɛ se ka kɛ bunadamadenya tɛ se ka kɛ bunadamaden i tɛ se ka balo ni fɛn minnu tɛ an taara turu cɛ sugu kɔnɔ musaka min tun bɛ an bolo n'an m'a di an balakaw ma an yɛrɛ turu cɛ sugu kɔnɔ an nana tiɲɛ tɔgɔ Mahamadu ka jɔn ko ala fɔ ka sababu kɛ min ye sugu gɛlɛyara fo ka dama tɛmɛ fɛn minnu bɛ sɔrɔ an fɛ yan n'u bɛ sɛnɛ yan fɛn minnu n'u bɛ mara an bolokɔrɔ wagati dɔw la ni an bɛ bɔ ka taa n'u ye kungo kɔnɔ u ka se ka dumuni sɔrɔ n b'a fɛ ka bɛɛkanw de fɔ sogo tɛ se ka san bilen jɛgɛ tɛ se ka san bilen hali ka dan tomati karɔti foronto jaba ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ an fɛ u bɛɛ bɛ sɛnɛ an fɛ Mali kɔnɔ yan mais nin si tɛ se ka san sugu la bilen kuma tɛ tulu yɛrɛ kɔnɔ ma buru min ni an bɛ o dun sanga ani wagati bɛɛ lajɛlen buru tɛ se ka san bilen k'a kɛra cogo di an bɔra sunkalo kɔnɔ a tɛ tɛmɛ kalo 2 kan miliyari caman de taara jamana a ye exonération kɛ transition kelen ka musaka ta ka di an ka jamana marabagaw ma ka musaka ta ka di an ka kɛnyɛrɛye tigilamɔgɔ n'o ye opérateur économique ye jogo kɛbagaw ka ta ka di directeur ma ka di ministre ma ka di opérateur économique ma exonération min ka kan ka kɛ faso ka musaka fɛn o fɛn ka kan ka ɲini i ka faamuya b'a la nin dahirimɛ fɛnw kan exonération dira a taara ka di dɔw ma bi a ma kalo 2 bɔ i b'a fɔ ko exonération ko kuma i b'a fɔ ko exonération a ma deli ka kɛ Mali kɔnɔ yan bilen pourtant a dira mɔgɔ minnu ma u bɛ yan a dira directeur minnu ma u bɛ yan min yɛrɛ ye an dabaliya ban fiyewu direction nationale du commerce et de la concurrence a dadelen don nin kɛwale in kan i b'a fɔ ko a tɛ jamana kɔnɔ i b'a fɔ ko place de t'a la exonération ko kuma a dabɔ la an ka bunadamadenya tɛ se ka kɛ fɛn minnu kɔ ni balo sirilen bɛ o la direction nationale du commerce et de la concurrence a dabɔ la a bolo b'a la a b'a kalama bi wagati dɔ sera jamana marabagaw k'u jɔ u jɔyɔrɔ la cakɛda in bɛ ministiriso min ka bonakun kan a ka wuli fɛɛrɛw ka tigɛ nin cakɛda in jɔyɔrɔ t'a la bilen a tɛ baara la maaw bɛ commune ka daminɛ commune 1 fo commune 6 Bamakɔ kɔnɔ yan maaw sugantira direction nationale du commerce et la concurrence fɛ ka u ka numéro de téléphone di k'u jaw bila ka tila réseaux sociaux radio téléw ka nin numéro bɛɛ lajɛlen bila gɛlɛya bɛ Mali yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ nin numéro wele i t'a sɔrɔ maaw de sugantira ka jamana ka nafolo ta ka d'u ma danaya kɔnɔ baara tɛ ka kɛ jamana bɛ avancer wa an mana kuma karisa ka wagati ka gɛlɛn an mana kuma jamana ka gɛlɛn an yɛrɛ sera ka mun de kɛ
maaw bɛ bila baara la k'u suganti ka musaka d'u ma u t'u jɔyɔrɔ fa. Direction nationale du commerce et de la concurrence an kuma surula baarakɛyɔrɔ in ka baara tagabolo fɛ. mɔgɔ minnu sugantira o direction kelen in fɛ k'u bila an ka commune kɔnɔ quartier kɔnɔ k'u ka jateminɛ kɛ u ka bɔ ka ɲɛfɔli kɛ ni maa o maa bɛ yen k'a fɔ ko e bɛ ka i ka minɛn dayɛlɛ a bɛɛ lajɛlen baara kɛra fo gɔtɔ. charbon tɛ se ka san, gazi kuma tɛ, buru kuma tɛ, tulu kuma tɛ. ɲamɛ dɔ la o don minisiri dɔ ko a bɔra kɛ fanga b'a la ko siman da jiginna. o tuma an bɛ taa siman de kɛ an ka daga kɔnɔ k'o dun wa? an bɛ balo siman de la wa? an minnu bɛ location na an bɛ balo siman de la wa? siman da jiginna kɔnɔbara fɛn t'a kɔnɔ. bilahi Asimi Goyita n'i ma wuli k'i jɔ. jamana kɔnɔdenw n'u fɛn tɛ sɔrɔ ka dun bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ i ka fanga ba ye maa min ni an tɛ maa min sugu dɔ ye. n b'i bilasira dɛ, n b'i bilasira. siman da ka jigin a ka ɲi mais siman tɛ kɛ daga kɔnɔ. la vie est trop chère. ne tɔgɔma yɛrɛ Soro Ibrahim Traoré a bɔra ka ɲɛfɔli kɛ a wagati la, wagati kelen min na Ibrahim Boubacar Keita ka fanga kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ko tiɲɛ tɔgɔ Mahamadu jamana gɛlɛyara. o IBK ale kɔni taara Asimi de b'a nɔ la sanga in kɔnɔ. Idrissa Sidibe an b'a fɔ a bɛ ka filɛli kɛ ka taa se Suli Jalo ma, an b'u bɛɛ lajɛlen fo ko Ala ka kanu to. Ismaël Fane a tulo b'an sanga in kɔnɔ ka fɛnɛ fo. Kɔrɔ Bubula an b'a fɛnɛ fo kɛnɛ in kɔnɔ. Sori Ibrahima Diallo ko ka bilasirali kɛ dɔɔni. Sori Ibrahim Traoré ko a gɛlɛyara, Bamakɔ gɛlɛyara, Mali gɛlɛyara, an ka hakili lajigin kɛ. Madame Kulibali Bintu Napo, Madame Kulibali Bintu Napo nin ye tiɲɛ ye. fɛn bɛɛ gɛlɛyara Mali kɔnɔ bi. ni an taara sugu la gɛlɛya min bɛ yen Masa Rahamani dɔrɔn de an seri. Asimi Goyita, Choguel Kokala Mayiga, a ye taa aw jɔ aw jɔyɔrɔ la. jamana ka laɲini, jamana kɔnɔdenw ka laɲini a bɛ aw de bolo bi. a ye taa aw jɔ aw jɔyɔrɔ la. ni kunɲɔgɔn kɔnɔ kiri bonnakun kan minisiri min bɛ yen n'o ye Mamadou Kassoge, ministre de la justice, des droits de l'homme et garde des sceaux, a bɔra ka bilasirali kɛ ka ɲɛfɔli kɛ ka sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka se cakɛyɔrɔ dɔw la minnu ka baara bɛnnen bɛ i ka fanga ba la kiri a lawaleyali ma. a sera cour constitutionnelle la ka taa cour suprême na ka tila ka kunnafonidilaw wele ka dantigɛli kɛ. jamana bɛ lahalaya min kan bi nin kɛnɛ in kɔnɔ nin bɛ miiri jigin n dɔgɔkɛ la Mohamed Dramane Traoré k'a fɔ kɛnɛ in kɔnɔ ka waleman dɔn. ministère de la justice, des droits de l'homme, garde des sceaux, an b'a fɔ nin kɛnɛ in kɔnɔ. Kassoge bɔra ka dantigɛli minnu kɛ an ye a y'a jira k'a fɔ maliyɛnw ko an ka hakili sigi komi ŋɔmiyirana mɔden ka sababu kɛ dossier fɛn o fɛn bɛ yen n'a bɛ maliyɛnw jɔrɔ ni an fasodenw fantani kulew ni an ka musakaw tarakilen bɛ dɔw fɛ ka bila u jufa la. o tuma aw b'o la i ka fanga b'a la politicien dɔw bɛ yen, premier ministre kɔrɔ dɔw bɛ yen, officier dɔw bɛ yen, général dɔw bɛ yen, an ka sɔrɔsiw ka minɛn, lakana tigilamɔgɔw ka minɛn, maa minnu ye nin musaka ninnu taraki. ko dɔw ko a fɔra ko o bilara loi d'entente kɔnɔ. a tɛmɛ frontière bɛɛ bɛ datugu. ne bɛ kunɲɔgɔn fila aw bɛna kan mɛn jamana in kɔnɔ, aw b'a mɛn ko ja ko Asimi ko cɛba in ka bɛ baara la kunɲɔgɔn fila. maa o maa bɛ yen ka fɔ e y'an ka sujɛti kɛ 6000 ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Buboyi Mayiga, ne ka kuma tɛ Yamusa Kamara ko ten. sɛgɛsɛgɛlikɛlaw taara département na wagati min na
wagati min ni a kun bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛra fo k'ale ka wagati tɛmɛ ka don Bubayi ka wagati kɔnɔ ko u taara sɔrɔ Bubayi ye sujɛti feere 6000 o ye sujɛti ye an bɛ min dɔn minɛn tɔw minnu bɛ yen ka taa se an ka avion min n'a bɛ fɔ ko avion présidentiel ni IBK y'a san ni a yɛrɛ musaka ma da dɔn dɔw ko 20 milliards dɔw ko 14 milliards dɔw ko 17 milliards Mamadu Kasoge ko nin ko bɛɛ lajɛlen bɛ sɛgɛsɛgɛ i ka faamuya b'a la ka fasodenw labɔ a tiɲɛ kalama vérificateur général ye rapport fɛn o fɛn di somin kelen bɛ maa o maa ma k'a fɔ k'i ye jamana nafolo taraki i mana kɛ maa sugu sugu ye k'i bɛ wele ka na ni kaso de ka kan i bɛ taa o kaso kɛ ni sarali ka kan fasodenw ye walima i kan ka ɲangi ka san kaso min kɛ k'i bɔ o kaso la don o kɛ Mamadu Kasoge kiiritigɛla kun don bi a kɛra olu ka ɲɛma gale n'o ye ministre ye a bɔra ka kibaruya da an tulo kan nin kunɲɔgɔn in kɔnɔ an b'a fɔ kɛnɛ kɔnɔ ka waliman dɔn baara in ala ka ta fanga dama colonel Dajara a bɛ ka lamɛnni kɛ Misabugu n'a ka denbaya an b'a fɔ kɛnɛ in kɔnɔ ka taa se Kasim Konate Dɔdɔbugu a fana bɛ lamɛnni na n'u ye an kanubagaw ye an b'u bɛɛ lajɛlen fo ko k'u waliman dɔn n'an bɔr'o kɔnɔ an ye jateminɛ kɛ an bɛ u jansa fɔlɔ yanni an ka don Bintu a lajɛ i ka fanfare gɛrɛ i la sabula n'i b'i da se lakana tigilamɔgɔw ka kibaruya ma n'i m'u jansa olu tɛ teriya dɔn dɛ i b'u jansa fɔlɔ voilà sanga in kɔnɔ général de corps d'armée belebele a bɛ lamɛnni na Amadu Aya Sanogo a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen basi la an b'a fɔ kɛnɛ kɔnɔ ka waliman dɔn an ka madame la présidente madame Sanogo Asanatu Dunbiya sanga in kɔnɔ a n'a ka teriw bɛɛ lajɛlen an b'u bɛɛ lajɛlen fɔ minnu bɛ ka weleli kɛ an bɛ hakɛto ɲini kɛ aw ye an ma nɛgɛjuru sira labila fɔlɔ Dramane Babilen Jalo a bɛ lamɛnni na ka taa se Bokar Dambele ma u bɛ ka filɛli kɛ sanga in kɔnɔ u bɛ garde-bu la k'u ye garde-bu bila Mali sɔrɔdasi bɛɛ lajɛlen Mali golo masiri taba bɛɛ lajɛlen ka aw fo ka aw waleman dɔn o b'a to aw jansalen kɔ an ka don an ka kunnafoni kɔnɔ sanga in kɔnɔ min kɔlɔsira Mali kɔnɔ an y'a ye k'a fɔ finitigi damaw yɛrɛ n'u ɲɔgɔn cɛ wagati dɔw la gɛlɛya belebele bɛ na ka sababu kɛ taabolo dɔw ye ka sababu kɛ faamuyalibaliya dɔw ye u yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ a ka ca polisilakaw ani gardiw ni ɲɔgɔn cɛ polisilakaw ni sɔrɔsiw ni ɲɔgɔn cɛ polisiw ni gendarmew ni ɲɔgɔn cɛ an ye min kɔlɔsi min bɛ ka kɛ kɛwale in a bɛ ka maa caman degun sabula Mali kɔnɔ yan bi n'i y'a ye an sinɔgɔra n'i y'a ye an hakili latigɛra an dalen b'a la k'a fɔ dɔw de sɔnna ka faso in lakana dɔw de sɔnna k'u ni di faso ma lakana nin su fara tile kan olu b'a kɛ jamana ka taa se fasodenw ni a n'an bolofɛnw ma n'a fɔra an bɛ a ye k'a fɔ wagati dɔw la bɛnbaliya bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ maa jɔrɔ a bɛ maa hakili kami-kami sɛgɛsɛgɛliw bolila kan k'a fɔ fɛn min ye an ka CNT n'o ye an ka bulonba ye laɲini bɛ ka kɛ sanga in kɔnɔ o finitigiw ni ɲɔgɔn cɛ danaya kana kelenya kana bɛn kana statut particulier dɔ bɛ yen n'o o bɛ polisiw bolo ko ka fɛɛrɛ tigɛ ka fɛɛrɛ sigi sen kan polisi ka démilitariser o min filɛ ye an t'a dɔn u b'a fɛ ka min fɔ nin yɔrɔ la CNT maaw ko don nalenw na gɛlɛya in ka se ka ban o fɛɛrɛw o bɛ sen kan sanga in kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen ka kɛ maa suguya kelen a kana fɔ an ye sɔrɔsiw ye an ye gardiw ye an ye gendarmew ye aw ye polisi gansanw ye ne ka kuma tɛ dɛ lakɔlɔsili min kɛra o de don o de la n ko yanni n ka don kuma kɔnɔ n b'aw jansa fɔlɔ an ka faamuyali sɔrɔ kuma n'a tagabolo la sanga in kɔnɔ major Bokar Keita Bokar Sako a bɛ ka lamɛn ka taa se président Buguna Baba Dambele k'aw bɛɛ lajɛlen fo n ye kala sɔnbagaw la fɔlɔ dɛ yanni n ka don kuma kɔnɔ ka ɲɛfɔli kɛ CNT ka laɲini filɛ ni an bɔr'o kɔnɔ ka kun cɛ ka kuma di fasodenw ma Bintu o ye min ye cakɛda dɔ bɛ yen Ibrahim Bokar Keita ka wagati la
cakɛda in a sigira sen kan a ye maa suganti n'o ye an ka jamanakuntigi kɔrɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya professeur Jankunda Tarawele k'a yira k'a fɔ o bɛna kɛ ale nɔrɔbilabaga ye a ɲa n'a da laɲini fɛn o fɛn a kɛra kɛnɛ bɔnakun kan ye o a kɛra dun ka fa sabatili ye o a kɛra sigi ka fɔ tali bɔla o hukumu ye o ka fɔ Mopti mara la kɛrɛnkɛrɛnya la n'o ye Mali centre yɛrɛ ye ko maa sugantira ale fɛ n'o ye professeur Jankunda Tarawele ka cabinet di a ma ka maaw di a ma ka musaka labila mobili tɛ mɔgɔninfin tɛ wari tɛ ka bɛɛ lajɛlen ta ka di Jankunda a n'a ka cabinet maaw ma o kelen tile kana bila bi la an bɛ ka min kɔlɔsi an b'an yɛrɛ ɲininka ne ko cabinet min n'a kalifalen bɛ Jankunda la président ka yamaruya kɔnɔ ni o tun ye Ibrahim Boubacar Keita ye musaka minnu bɛ ka di nin cabinet in ma haut représentant ma a n'a ka jama ni diɲɛ kɛra nin musaka in kɔ ka fara sɔrɔsiw ka laɲiniw kan a tɛ dɔ bɔ gɛlɛya la nafa t'o la bi ka tɛmɛ nin cabinet min bɛ yen ni musaka caman miliyari caman talen bɛ ka di a ma mobiliw b'o la lakana tigilamɔgɔ dɔw bɛ yen o jɔyɔrɔbaw bɛ yen sanga in kɔnɔ nin bɛɛ lajɛlen bɛ nin cabinet in kɔnɔ maliyɛnw n bɛ kuma di aw ma ne ta tɛ mɔgɔ ko ye dɛ fasoko don an ka ɲɔgɔn bilasira cabinet in jɔyɔrɔ b'a la bi wa musaka min bɛ ka di cabinet in ma musaka in a tɛ di an ka sɔrɔsiw ma minɛn dɔw ka san musaka in a tɛ di i ka fɔnya b'a la sɔrɔsi minnu bɛ yen n'u tɛ sinɔgɔ su fara tile kan n'olu bɛɛ lajɛlen ka laɲini ye min ye ko Mali fasodenw ka lakana an y'a ni di faso ma pourtant u furumusow bɛ yen u denw bɛ yen nin cabinet an b'a yɛrɛ ɲininka bi nafa b'a la wa ka kun cɛ Choguel Kokala Mayiga a ye bɔli caman kɛ nin koɲɔgɔn in kɔnɔ maa caman y'a yɛrɛ ɲininka nafa bɛ bɔli ninnu na wa kuma filɛ aw kɔrɔ sanga in kɔnɔ émission faso kunkan kɛnɛ kɔnɔ nɛgɛ kaɲa 8 o tɛmɛna an fɛ ni sanga 36 an tɔ miniti 24 ka kuma di aw ma fasodenw an ka ɲɔgɔn bilasira bonya ani karama kɔnɔ mɔgɔ ko tɛ n'i y'a kɛ mɔgɔ ko ye o y'i ka faamuyali ye ne tɛ yan k'a fɔ ko sɔrɔsiw ye nin kɛ ko n b'a fɔ ne tɛ yan k'a fɔ ko Asimi min kɛ ko an b'a fɔ Asimi yɛrɛ ka sira t'o la baara o ka kɛ mais n bɛ min fɔ maliyɛnw a ye sinɔgɔ ne de ko ten kunnafoni min bɛ an bolo kɔrɔ kalo kelen n bɛ segin a kan kalo kelen n bɛ segin a kan kalo kelen maliyɛn bɛɛ lajɛlen b'a fɔ ko tare ko fo tan n t'a fɛ ka kuma k'a jɛnya n kɔni bɛ dɔn kalo kelen gɛlɛya min bɛ Mali kɔnɔ a bɛ ban tayi n m'a fɔ Ala ɲɛnama Asimi an b'i fo baara min ni a b'i bolo Ala k'a ta fanga d'i ma Ala sigi sogo n bɛ da o yɔrɔ la an ka taa ni Ala sɔnna an bɛ se nɛgɛjuru sira o filɛ aw bolo kɔrɔ 20 80 08 08 ni an bɛ yan an bɛ ɲɔgɔn bilasira bonya ani karama kɔnɔ ne ta tɛ mɔgɔ ko ye dɛ fasoko don Ala sigi sogo n dun kan filɛ ka kuma di aw ma an ka ɲɔgɔn bilasira Ala sigi sogo madame Kulibali Bintu Napo ni maa gɛlɛ bɛ da la i bɛ da yɛlɛ a ka don an sɔgɔma an sɔgɔma an ba an bara i tɔgɔ ni jamu ka weleli kɛ ka bɔ min Dawuda Traoré ka bɔ Dawudabugu Dawuda Traoré Dawudabugukaw don oui d'accord an bɛ kuma suguya jama ka ca da la pour que bɛɛ ka se k'i fɛla fɔ bisimila kuma b'i bolo oui n ka foli b'i ye foli diyara n ye n ka foli bɛ radio lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen u bɛɛ lajɛlen tulo b'i la k'an ka cɛkɔrɔba fo n'o ye Imam Bugula yɛrɛ Bugula tulo bɛ folikan na vraiment o ye suguko ye bisimila vraiment bi bi in na i y'a fɔ cogo min na fɛn o fɛn bɛ yen ni dɔ sera ka bɔ sugu gɛlɛya la a tɛ fisaya jamana kɔnɔdenw ma i y'a fɔ cogo min na sugu si bɛ Mali kɔnɔ yan a tɛ se ka san ka taa se an yɛrɛ ka nafɛn min vraiment a tɛ se ka san vraiment n'i sera ka cliniqueur min fɔ ye n'o y'a jaro diya ye kosɛbɛ d'accord n'an bɔra yen i Maliki y'a kuma min fɔ ni o ye yuruguyurugu minnu bɛ senna k'a bolo mɔgɔw fɛ Mamadu Kasuga a tun bɛ fɛn na tuma min na a ye sorti dɔ kɛ a ko sariya dɔw bɛ yen ko mɔgɔw k'aw dɛmɛ o bɛ ka bali mɔgɔ dɔw minɛli la ne b'a fɛ k'a dɔn est-ce que
CNT u ye dɔ ta ka o sariya in bɔ yen wa parce que an b'a dɔn mɔgɔ dɔw bɛ jɔyɔrɔ dɔw kan olu wulili ka gɛlɛn kiri fɛ. Dawuda Traoré ka ni o ma bɔ yen. Dawuda. Oui. I bɛ a kɛ to n b'i latɛmɛ. Yamusa Kamara minɛna ka taa kaso la ka san joli kɛ a tɛmɛna Assemblée nationale ka bolo kan wa. Bon n'i ye o fɔ sisan n'i y'a ye Yamusa Yusufu sɛbɛn je pense que Yamusa ko bin de kɛra ale kan wa bɛɛ fana b'a dɔn a kɛra cogo min na a ma ɲa est ce que an bɛna continuer o lancer ninnu kan wa je pense que kana ka kɛ sariya sɔsɔ ye an b'a dɔn jamana tɛ jɔ sariya sɔsɔ kan. Sariya sɔsɔ la. est ce que il n'est pas temps que u ka sariya in ta ka bɔ yen wa. D'accord. CNT maaw tulo b'i la. Ne bolo n'u ma bɔ yen n'a kɛra ko jɔyɔrɔ bɛ bali i ka wele. Maintenant n'a fɔra ko dɔ bɛ bɔ o kɔfɛ ka taa mɔgɔ dɔw minɛ. Bɛɛ n'i y'a ye mɔgɔ caman bɛ ka Yamusa sɔgɔ parce que bɛɛ b'a dɔn bin kɛra kan. Est ce que don dɔ la mɔgɔ dɔ fana tɛna taa baga dɔ ma hali n'a sɔrɔ ma fɛn dɔ kɛ ka taa baga ma ka a minɛ k'a datugu. Je pense que ni o ye sariya o ka ca ni sariya ale tɛ se ka fana ale fana kan ka k'a di pan sariya ma fo ka taa mɔgɔ dɔw minɛ ko parce que k'a kɛra ne n'a kan ka bɔ o kɔnɔ. Vraiment o ye ne ka faamuya ye. D'accord an ka foli bɛ Dawuda Traoré. Komi an ye wagati kelen di maa o maa i b'a kɛ to maa wɛrɛw preselen bɛ jama ka ca da la. Oui merci. Merci beaucoup Traoré. Nuhu Sidibe a fana bɛ filɛ la sanga in kɔnɔ ka taa se Bukari Danbele ma an b'u bɛɛ lajɛlen fo hali bi ko Ala ka kanu to. Madame Kulibali Bintu Napo dɔ bɛ da la dayɛlɛ a ka don. Aw ni sɔgɔma. Aw ni sɔgɔma. An b'a an bara. Somɔgɔw don. Tɔɔrɔ su la. Voilà ne tɔgɔ Fode Keyita n bɛ ka weleli kɛ ka bɔ Sigira. Fode Keyita ka weleli kɛ ka bɔ min? Sigira Tombo. D'accord Fode kuma b'i bolo. Voilà bon hakilina min bɛ ne la komi e ko ko kalo kelen ɲɔgɔn ko. Fode. Ko a bɛna jamana ye sen ɲuman kan mɔgɔ minnu ye kalo 9 kɛ a ma se ka fɛn kɛ. Fode. Est ce que an dalen b'a la k'a fɔ ko kalo kelen bɛ yen ko olu bɛ se ka na fɛn yira jamana la an bɛ se ka min faamu wa. Fode. Allo. Fode i tulo bɛ ne la wa. Allo n tulo b'i la Sori. Allo n tulo b'i la Sori. Baro tɛ o kan ne kunnafoniya i tɛ min kalama ne tun b'a fɛ k'o de f'i ɲɛna mais ne bɛ n ta tɔ ton kɔnɔ parce que e b'a fɛ ka i focaliser o kan. Ko sɛbɛn fana bɔra kunɲɔgɔn kɔnɔ ko ka boli dun kɛ. Baro t'o kan. An ko an ka kuma cabinet du haut représentant de la République an ka kuma o kan police territoriale an ka kuma o kan la vie chère an ka kuma o kan an ka kuma Mamadu Kasoge ka sortie kan kana kuma ta kuma min ni a ma ɲininkali ma k'o kan ne tɛna tɔgɔ ɲɛfɔ bilen Bintu ni maa wɛrɛ bɛ da la an b'a ta 20 80 08 08 an ta ye fasoko ye mɔgɔ ko tɛ n y'o de fɔ an ka hakili sigi komi ɲɔgɔnɲɔgɔn mɔden Asimina ka jama lafiya bɛ na ni Ala sɔnna ma dɔ bɛ da la dayɛlɛ a ka don. An sɔgɔma. An bara ni sɔgɔma. An bara hakɛ to i tɔgɔ ni jamu ka weleli kɛ ka bɔ min? Mustafa Jara don. Espagne kaw budu Mustafa. Wallahi baasi foyi tɛ alhamdulillah. Ko Sajan Kunare bɛ ka lamɛnni kɛ an b'a fɔ sanga in kɔnɔ bisimila kuma b'i bolo Mustafa. D'accord. N ka foli b'aw ye fɔlɔ. U bɛɛ lajɛlen ye folikan mɛn. Jamana in kɔnɔ minnu wulilen don ka Choguel fɛngɛ a kana mɔgɔ lamɛn dɛ. A ka taa n'a ka baara ye. Mali an bɛ fɛn kelen min gɛlɛya a bolo fɔlɔ a ka min kɛ fɔlɔ a ka principe fɛn fɔlɔ ka bɔ yen. Bisimila. O baara fɔlɔ filɛ. Ka sɔrɔ ka jɔnw ɲini k'u minɛ minnu y'an ka faso wari suɲɛ. N bɛ segin ka bɛɛ lajɛlen ɲɛna depuis général Musa Tarawele bɔra anw ka fanga la anw ka fɛn bɛɛ tiɲɛna. Mɔgɔw bɛ faga punition tɛ yen. Foroba wari bɛ Buruja bɛɛ lajɛlen devant tout le monde milliardaire bɛ cayala cogoya min na. Jamanadenw b'a la ka fantanya diɲɛ dogo don ka taa fɛ. A dan tɛ jamanakuntigi fila sigira k'a fɔ ko olu tɛ zon minɛ anw ka jamana kɔnɔ. Aw sigilen don ka mun kɔnɔ o jamana kelen kɔnɔ tuguni. A bɛ maa dabali ban. Fo jamanadenw ka wuli ka impliquer ninnu ye kuma ye ninnu fɔra don min na c'est-à-dire mɔgɔw kun man ka sigi k'a lajɛ mais u b'a fɔ gansan u ka mɔgɔw bɛ tila ka wuli tuguni ko b'u dépend. A yɛrɛ lajɛ k'anw n'o na essayer a ka kɛ a jɔrɔ k'an ka sɔrɔsi 150 da k'u k'a tigɛ.
parce que kɛ commandant Seku Traoré kosɛbɛ a y'aw sigi aw k'a lajɛ tile 3 ko rapport dɛsɛra ka taa na alors que 50 na mun ma yira aw na ko mun tun t'an bolo n'u wulila aw tigi ko k'o ma janfa kɛ an bɛ nin de fɔ jamana ka pare la jamana ka sécurité yi mɔgɔ nkalon tigɛ an ye ka 50 la ka ji min yira an na k'o de b'an bolo ka t'an bolo ni ne tun bɛ ne fɛ k'a fɔ Sori Ibrahima n bɛna aw ka temps bɛ kɛ je vous remercie. Jara merci beaucoup. Madame Kulibali Bintu Napo ni kun ye Mustafa Jara ye ale tun bɛ ka weleli kɛ ka bɔ Espagne kaw k'u fo kɛnɛ kɔnɔ ko walemadɔ u tulo bɛ an na fɛn min ye Sajan Konare Mustafa Jara ka taa se Musa Sidibe Balaba u bɛɛ lajɛlen bɛ Espagne u bɛ ka lamɛnni kɛ an b'u fo ko walemadɔ kɛnɛ in kɔnɔ Denba Soare a fɛnɛ bɛ Paris a bɛ ka lamɛnni fɛ ka taa se Cheikh Sidi ani Tumani Sisoko k'an b'u fo hali bi Ala ka kanu to dayɛlɛ u ka don an sɔgɔma labɛn ma sabati Bintu ale taara ka ban 20 80 08 08 a bɛ yen wa allo an sɔgɔma man sɔgɔma Sori somɔgɔw tɔɔrɔ su la i tɔgɔ ni jamu ka weleli kɛ ka bɔ min Ali Siribe i Siribe ka bɔ yɔrɔ jumɛn ka bɔ Cɛbani Cɛbanikaw dun bisimila wallahi aw sɔn man di wagati dɔw la kɔni wallahi a bɛ kalo kelen bɔ sisan ne bɛ wele k'a dɛsɛ d'accord ko bisimila ne tɛ foli kana émission ka di ne kojugu Sori o diyara n ye et puis i b'a fɔ Isa Kaba ɲɛna a bɛ to ka débat min kɛ k'i to i ka kuma fɔ sur cette voie mais faut ka lamɛn kuma caman n'i ko i bɛ kuma a bɛ impression sɔrɔ ko ne ko ten d'accord n dɔgɔkɛ don n bɛna kuma n'a ye awɔ k'i to i ka kuma bɛɛ ka hakilina fɔ d'accord voilà merci Sori merci beaucoup Ala ka kanu to voilà nin diyara n ye kojugu wallahi merci ok ouais 20 80 08 08 émission faso kunkan fasodenw kuma bɛ aw bolo an ka ɲɔgɔn bilasira hakili sigi a bɛ kana dɔn jamana kɔnɔ kibaruya minnu bɛ an tɛgɛ kɔnɔ n'a jɛlen don komi ntori tɛgɛ an tɛna fɛn wɛrɛ fɔ a la bilen parce que mɔgɔw presselen don an bɛ k'aw labɔ kow kalama n'aw bɛ k'o kɛ ko wɛrɛ ye ne tɛna n da de bisimila i ni sɔgɔma allo an sɔgɔma ne tulo b'i la 20 80 08 08 émission faso kunkan fasodenw kuma bɛ aw bolo an ka ɲɔgɔn bilasira bonya ani karama kɔnɔ hali bi fasoko de don Modibo Sumare sanga in kɔnɔ a bɛ Banankɔrɔni Sanakɔrɔba kɛ a bɛ lamɛnni na sanga in kɔnɔ Ablaka don Vie Namu i Siribe amba i bɛ faso kunkan kɛnɛ kɔnɔ kuma b'i bolo k'i fo a diyara n ye i ka faso jɔ la bisimila ka Bugula fo n ka foli belebeleba bɛ Bugula y'a ka faso jɔ la Bugula tulo b'i la ani Dawuda Tarawele min bɔra téléphone na sa Dawuda Bugu kosɛbɛ Dawuda tulo b'i la Sori bisimila i da magara kuma dɔ la sɔgɔmada na Sori maliyɛn bɛ kan k'a yɛrɛ ɲininka nin na a fɔra an ɲini yan nɔ Sori ko an ka sunkalo bɛ nɔgɔya ni ɲinan sunkalo bɛ nɔgɔya ni sunkalo bɛɛ lajɛlen ye ko transition bɛna baara min kɛ ko bɛɛ bɛ n'a ye kosɛbɛ ko kɛrɛnkɛrɛnya ko date minnu fɛ o ka bɛna nɔgɔya i b'a fɔ k'an bɛ date minnu fɛ ko kuma min na sisan Sori an nana ye o kɔfɛ ko o kuma fɔ kun tun ko k'a layiru talo tun dala ɲɛ k'a sababu na fɛn min ma k'a tɛna se ka na sunkalo kɔnɔna na bilen ko nka ko n'Ala sɔnna a ma ko sunkalo tɛmɛnen kɔfɛ ko a bɛɛ na ko jamanadenw bɛna nɔgɔya sɔrɔ Sori sunkalo o tuma min fɔra tiɲɛ de tɛ ou bien maliyɛn denw de nɛgɛnna ou bien mun don ɲininkali gɛlɛn bisimila ko yɛrɛ kara ko fɛn donna don musaka min donna a da fɛ a juru tala de k'a wari juru tala de k'a don fɛnw na maliyɛn dɔw bɛ lafiya sɔrɔ Sori t'o kuma ka juru para an kana an b'o fɛn fɛnɛ ye k'o fɛn o tuma an t'a la mun ye sisan ɲininkali gɛlɛn an bɛ juru sara ka sɔrɔ an ma juru talen kɔfɛ ka sɔrɔ an ma fɛn min dun k'an m'o juru sara wa
sori n'a sɔrɔ min fɔra n'a sɔrɔ tiɲɛ de tɛ min manjɛ de b'a kuma na ko jamana marabagaw kɛ bɔ k'o a ɲɛfɔ an ye. tulo b'i la. sori ko an ma nin faamu dɛ sori. o ni bɛɛ magara justice ko yɔrɔ min na sa sori. sori i ye min fɔ yarabi ama tiɲɛma n'a a ŋaniya. i ka kuma fɔlɔ yarabi ala k'a ŋaniya don i kɔnɔ. amiina rabi inshallah. sori jamana tɛ se ka kɛ de ko kiri tɛ se ka kɛ jamana kɔnɔ n'a ko mɔgɔ k'an ka miliyari bɛɛ ɲɛ b'a la mɔgɔ bɛ tɔgɔ fɔ tiɲɛ maa si tɛ mɔgɔ ka a k'i jilaja justice bɛ se ka dilan cogo jɔ sɔrɔ i k'a dilan. wa y'a fɔ cogo min na maa ma tɔgɔ b'an ka wari suɲɛliw na sori. sori ma a k'a maa bɛ mina kelen kelen. tiɲɛ. so bɛ mɔgɔ ma mɔgɔ yɛrɛ sori. maa ti se ka to yen nɔ k'olu ma ka fɛn fila k'olu ye mɔgɔ bɛɛ ko k'olu to yen. wa. mɛ bɔ kuma yɛrɛ sori kabini min kiriyara k'a di jɔnw ma. ka fiye mɛ a k'an ka. n'a nafa tun bɛ so. wari dɔla ka wari sɔrɔ aw kun tɛ ka ɲɛbɔ mɛ wari bɛ ka. k'a bɔra nafa foyi t'a la. kosɛbɛ. ne tun b'a fɛ ka min f'i ye sɔrɔ o nin ye ala ka tile yɛrɛ da. merci beaucoup Sidibe. madame Kulibali Bintu Napo Cyprien Kone k'a fana bɛ ka filali kɛ page Facebook kan sanga in kɔnɔ a y'a sɛbɛn ko Sori Ibrahim Diallo l'homme fort de sa génération merci monsieur Cyprien Kone ala ka kanu to an ta ye fasoko de mako tɛ an ta ye n kɔni bɛ min dɔn kunnafoni min bɛ an bolokɔrɔ lafiya bɛ nalen an ka ma laban ta a bila ka don an sɔgɔma. allo an sɔgɔma. awa ni sɔgɔma. denbaya bɛ di. awa ni sɔgɔma. a kɛ to i tɔgɔ ni jamu ka weleli kɛ ka bɔ min. allo. allo. ouais ngi tɔgɔ ni jamu ka weleli kɛ ka bɔ yɔrɔ jumɛn. oh là là. gɛlɛya dɔɔni bɛ nɛgɛjuru sira la an tɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka ɲa an ka foli bɛɛ lajɛlen sanga in kɔnɔ nɛgɛ kaɲa 8 sanka 51 an y'o sɔrɔ jamukan in kɔnɔ Sajan Konare Espagne gɛlɛya bɛ nɛgɛjuru sira la an tɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ sabula a y'a kanu ka don jamana in kanu bɛ cɛba in na kosɛbɛ a bɛ Espagne mɛ a bɛ miiri Mali la su ani tile madame Kulibali Bintu Napo maa kelen bɛ se ka taa ka miniti kelen di wa ɔ a bila ka don an sɔgɔma. awa sori sawa. miniti kelen b'i bolo i tɔgɔ ni jamu ka weleli kɛ ka bɔ min. Usmana Samake. i Samake Sumaila. sawa Shakabu. bisimila kuma b'i bolo. hakilina min kɔni bɛ na nin train kura min mɔgɔ minnu filɛ nin ye sisan an bɛ se ka u kɔnɔ dɔɔni. i y'a fɔ cogo min na tiɲɛ yɛrɛ la u bɛ ka baara ta taabolo min na an ka dugawu k'u ye n'Ala sɔnna a ma a ka ca Ala fɛ nin kalo kelen bɛ ban waati o waati an bɛ yɛlɛma kura ye. Ala k'o kɛ. anw ko n'u k'u jija lakana ko in kɔni tiɲɛ yɛrɛ la anw bɛ sannikɛla de anw ni Bamakɔ cɛ bilama tiɲɛ yɛrɛ la zonw bɛ k'an sɛgɛn kosɛbɛ u bɛ mɔgɔ attaquer fɔɲa kɔnɔ kuma bɛɛ. n'u sera k'u hakili to a la tiɲɛna olu fisaya kosɛbɛ yɛrɛ yɛrɛ de. ok jamana marabagaw tulo b'i la. an b'i fo sanga in kɔnɔ Bintu nɛgɛ kaɲa 8 sanga 53 an y'o sɔrɔ nin kun ye an ka maa welele maa laban ye min ye weleli kɛ émission faso kunkan kɔnɔ Jibi Sako an b'a fɛnɛ fo a n'a ka denbaya sanga in kɔnɔ a bɛ ka filɛli kɛ a bɛ lamɛnni na ka taa se i ka faamuya b'a la Abdulayi Tarawele Ɲamakɔrɔ dugutigi denkɛ don i ka faamuya b'a la denmisɛnnin min don a bɛ makɔrɔba tɛgɛ a b'a nɔni an b'a fo kɛnɛ kɔnɔ ka waleman dɔn ko hali bi Ala ka kanu to Mayamugukaw ka aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleman dɔn laban jirinna ka denbaya madame Jire Kaja Jalo madame Jire Awa Maïga madame Jalo Fatumata Doumbia a fɛnɛ bɛ lamɛnni na médecin colonel de la protection civile Famaga Doumbia n'a ka denbaya ka bɛɛ lajɛlen fo Mayamugu ko waleman dɔn an ka musokɔrɔba bɛ madame Doumbia Asan Kulubali ka taa se cɛkɔrɔba yɛrɛ ma adjudant chef la retraite gendarme don Musa Doumbia Mayamugu
Teremba kɔfɛ la an b'a fana fo Wassa Samake, maire délégué du centre secondaire d'état civil de la commune de Moyambougou an b'a fana fo kɛnɛ in kɔnɔ ka taa se monsieur le maire Bokar Keita a bɛ lamɛnni na ka fo ka waleman dɔn kɛnɛ in kɔnɔ maa maa bɛ k'i sɔgɔlen bɛ an na docteur Madou Diallo apidom na 30 mètres la an b'a fana fo ka waleman dɔn hali bi ko ala ka kanu to an ni ɲɔgɔn cɛ Musa Mariko yɛrɛ service la Senu Mamari Traoré Sirakɔrɔ Migitana u bɛ ka lamɛnni kɛ an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka taa se madame Jara Safiatou Jawara a fana bɛ ka filɛli kɛ sanga in kɔnɔ an b'a fo ka waleman dɔn épouse du lieutenant Soba Jara ka fo a bɛ yɔrɔ yɔrɔ la sanga in kɔnɔ ko hali bi ala ka kanu to an ni ɲɔgɔn cɛ wagati min sugantira ka di an ma ɲɛmaaw fɛ wagati nana cogo ka yira aw la ka fɔ cabinet du haut représentant du président de la République an tun bɛ ka kuma ale ka cabinet kan sanga in kɔnɔ ka taa se démilitarisation de la police ani police territoriale ko kuma min bɛ yen ka taa se i ka faamuya b'a la gɛlɛya min yɛrɛ bɛ an ka sugu kɔnɔ fɛn min ye ministre de la justice et des droits de l'homme et garde des sceaux Mamadou Kassoge ale bɔra ka bilasirali kɛ an ka laɲiniw kan sanga in kɔnɔ an tun bɛ ka kuma kɛ olu kan Mohamed Dramane Traoré ka fo kɛnɛ kɔnɔ ka taa se Ablaye Kone conseiller spécial du PM Choguel Kokala Maïga n dɔgɔkɛ hali bi ala ka baara ta fanga di aw ma n tɛna bɔ kuma in kɔnɔ ni n ma foli kɛ n yɛrɛ furumuso ye fɛn min ye madame Dembele Madina Sissoko ministre des transports des équipements et infrastructures an b'a fana fo kɛnɛ in kɔnɔ baara ala ka ta fanga di a ma commandant Christophe Dembele a bɛ lamɛnni na n dalen b'a la ka aw bɛɛ lajɛlen fo ka kun cɛ ne ka belebele ye général de corps d'armée cɛw ka cɛ Amadou Aya Sanogo monsieur le président i ni sɔgɔma n bɛ garde-bu la tile hɛrɛ ala ka di an kelen-kelenna ma ala ka jamana basigi tile hɛrɛ ala ka di an kelen-kelenna ma ala ka jamana basigi madame Kulibali Bintu Napo tɛgɛ tun bɛ nɛgɛ la Sori Ibrahima Diallo ne tun bɛ kumaso kɔnɔ émission tun ye faso kunkan ye kuma dira aw ma an ka ɲɔgɔn bilasira bonya ani karama kɔnɔ wassalam